Madame, ni a mo kiki jombo ko bila. Ni a to beka da. Ya fam. Ibe ni. Ni. Wa bioro wa mo. Wa bioro wa. Wa bioro. Iba di gausuma. Ya fam. Ni. Akata ka sudo ni. Ni te fe masika wa kalama. Ora to ni a to beka da. Ni a to bedale ngona na fi. Ale muso kana wa kalama. Bitu kana wa kalama. Mbra muso kana wa kalama. Wa fo gausu fina kaka na na mfu alto. Akare ke na fo mo fu ida. Akare denga ka yoro la bente. Ori ka dini. Kana kuma to suku dalaga ya natana. Ya fam no do tida. Kaka na to mo ko ba kala mare. Wa ka bo sula ya bi. Ya fam. Chini bara di koi. Fakau su su. Na kuni ni koi. Fakau su su. Mama, ya di mana serangkai? Pikiran aja. Nih, ada apa ini karena ini? Ini kan ada. Mama ini karena ada. Mama, ini kita kan. Mama ada. Wih, mama ada. Wow. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Vous présent. Ni. What if we never barang? Iba fanya ko kiwa da mahabu kate sojo yana tan na tare bumako ko ka tabarake ne ikulo bina iba nye fombo ngete ikulo bana ya ni yafo ni mbam ni yafo ni kan femna ka bonga kan fema wallahi ni yafo ni mifa ikafa maboto iba do ni mifa ko mbake ebe ni don pere ibe ndo ni mobe iki kasi ajana Tifo. Ni vedamu maraka mana okay. Ori ofendi. Wali nini kagelo man. Kagelo man ka mana okay ne. Para tara dena corona yene ni fantan kono. Mana? Kau nani kasihmu? Kau tidak masalah apa ini sah? Masa. Tifo. Masa. Kau ini macam mana? Ini kasih lah. Hanya miri. Aisa, miri kita mila katu. Foi teno. Ay, kenapa kau foi contigo? Ni pun dunia kasih contigo kau dah lebih. Ni dua klien nak mobil semua lagi ni semua. Ni bola kau betul sendiri aja lah. Ini nak mobil ni apa? Betul ni. Ini nanti lagi nak bos luar ni kasih. Tahu su. Keluar. Anak bukan sampai dungan ni kasih aja aku keluar ya fama ni gas nochin. Ya fama. Ah? Umi. Ni terakhir ini. Ini yorum ni nasi sah. Kalau berapa yorum nasi sah no. Kasih main game mai ada bodoh. Dah belasa. Iya dah bagi insiste ko fongafo. Apa yang namun ni? Isi ini kan aku dulu nyawana. Ayah mang aku dulu nyawana. Kebi kalinya polita fo mogoshie. Mariam. Kera la mogo fin. Mogo tu ibu. Kolong no kibi mu fora. No. Ibi kuma mi ba nya fona. Ni mes. Mente na fo mogoshie na ma mungara.
mun de kɛra i dalakan diyan fɔlɔ layidu diyan fɔlɔ k'i t'a fɔ mɔgɔ si min kɛra o fɔ ne ɲɛna fɔlɔ mun de kɛra kana nin jatigɛ n b'i ka nin fɛngɛ o dabila sa a ko na Namori de ye 60 di ne ma ko n k'a d'i ma k'i ka taa soden kelen jɔ mun na 50 ka di ko ala Namori ye mɔgɔ ɲɛnama ye sa Namori ye fonisere ye mais o sera kasi e yɛrɛ kɔni ni nisɔndiya ko kɛra i bɛ kasi ni dusukasi ko non ne tɛ fɛngɛ foyi sa Namori ni cɛ ala nin kuma in Gawusu i dalakan diyan nɔ i tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye i t'a fɔ jɔn si ye a ɲuman duguba kɔni ye festival ye o ni Gawusu ye Namori wa 60 bɛ min Gawusu a kɛ furu kama sa i k'i dalakan diyan sa kana fɛn fɔ mɔgɔ si ye o wari in bɛ min n'i b'a fɔ Namori ye k'a ye 60 min di ne ma ko n y'a di ne mara min y'a di e Gawusu ma i dalakan diyan nɔ layidu diyan nɔ ne tɛ ka foyi faamu e b'a la ko Namori ye 60 di ko ka di ne ma ko nka ko ne ka taa fɔ mɔgɔ si ye e bɛ tila ka fɔ tuguni ko ne k'a fɔ Namori ɲɛna k'e ye wari di ne ma mara min hakili sigi 60 n'ala sɔnna ma o ka ca bi dɛ mais an bɛna ɲɔgɔnna caman sɔrɔ i y'a faamu wa i y'a mɛn kasi dabila 60 in ne tɛ se ka ɲuman dogo ne bɛ na Namori fo ka wale ɲuman dɔn bon n b'a dɔn sini bɛɛ n bɛna Karimjan wele a ka masɔn dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka wele tuguni Gawusu kana baga Karimjan ma kana baga ma k'a tɔgɔ fɔ ka baara la mara i b'a dɔn nisɔndiya ko ne sunɔgɔ bɛ na a to comme u yɛrɛ sunɔgɔra min bɛ i b'a dɔn i komi bannen don ka layidu di ne ma mama de ye wari minɛ ne la mama jɔn ne ba de ye wari minɛ ne la comme kɛra ka tila ka tigɛ minɛ n tulo kɔrɔ tuguni i jɔ fɔlɔ dɛ nin kɛra yanni ne ka na de wa ou bien nin kɛra wagati kɛra su in na yɛrɛ de ne ni Namori tilalen kɔrɔ tele filɛ la bɛɛ taara ka ne ni Namori fila to tele filɛ la an nana salonba kɔnɔ sisan ne ko Namori ma ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri don an gɛrisigɛ la Namori ko ne ma ko y'ale y'a to bɛɛ k'i da fɔlɔ wagati min na jaba sɔrɔ a yi jɔ sa Namori ye 60 di k'e ka di ne ma ne ka so jɔ e ba y'o minɛ e la mama y'a minɛ ne la ka tila ka tigɛ dan kilo kɔrɔ ko anw n'o man kan k'anw bɛ fugariya la ko min filɛ ka wari di anw ma nin ye k'o y'a ta ɲin'a wɔsi la Gawusu a kɛ furu kama n b'i deli kana fɛn fɔ mɔgɔ ye i b'a fɔ Namori ye ko wari dir'i ma madame tiɲɛ yɛrɛ la e b'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye n'i y'a dan n yɛrɛ ma nin kuma kelen an bɛ nin jɔnnasigi de kɛ nka layidu ye layidu ye n ye mɔgɔ min ye n tɛ layidu bɔrɔtɔ n y'a mɛn i t'a fɔ n ye layidu d'i ma n ye n ka layidu kan d'i ma n'ala sɔnna ma n tɛna nin kuma in fɔ mɔgɔ si ye a diyara n ye i ko n ka fɔ Namori ɲɛna ko wari sera n ma dɛ awɔ n y'a mɛn o la ne b'a fɔ Namori ye n'i ye wari minɛ k'i ko k'i bɛna segin ka taa Bamakɔ basi foyi tɛ n y'a mɛn an bɛna kɛ ten a diyara n ye a diyara n ye kasi dabila kasi i dabila Kulubali i labɛn i ka na i da sinon kasi dabila n y'a mɛn ina fɔ Bamakɔ baara ma tɔ to nin na dɛ lakunɔgɔ joli yaa ne yɛrɛ segolo bɛ ka ne dimi Kulubali ko Kacuru ala Kulubali Gawusu dugu jɛra sa wuli Mariam ne don dugu jɛra bi ma ne bila i la ko i tɛ Kacuru to yen sa Kacuru tɛ yan nɔ Mariam ne don wuli dugu jɛra o tɛ ne kelen tun bɛ ka Bamakɔ baara bɛɛ de kɛ yan wala dugu cɛ in ne minɛ sa dɛ bi ma ne bila i la ko nɔ Mariam ne yɛrɛ n'o ne hakili jagabɔ kɛ sɔrɔ i ye laɲini min kɛ n fɛ i kun tɛ i t'i ko fɔlɔ wala i fari bɛ wala i bɛ sɔrɔ ka kuma awɔ juru bɛɛ sisan i b'a lajɛ i bɛ dukɔnɔmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko ci bɛ n bolo ka f'u ɲɛna awɔ i ye min fɔ kɛ i m'a fɔ ko ne ka fɔ Namori ɲɛna ko wari sera n ma
mena wale ɲuman dɔn mais me fa ka kɛ bɛɛ ɲɛna y'a ma i bɛ sigilan 5 labɛn Bintu Namori e yɛrɛ ne o ni ma an mɔgɔ 5 i b'a sigilan labɛn fiɲɛ na kɛnɛma ye an b'an sigi an bɛ kuma n bɛ bonya da u bɛɛ kɔrɔ o la n'o kɛra ma bɛ fara i la y'a mɛn o la o kɔfɛ ni m'o kɛ dɔrɔn ma tɛna fara i la dɛ don o don a bɛna ayi ani kila majan n bɛ taa mun ko fɔlɔ kana ɲinɛ i bɛ jama dalajɛ n bɛ fɛ ka kuma ko kuma min fɛ ka f'u bɛɛ ɲɛna y'a mɛn i y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ n bɛ n ko kana awɔ ko ni sɛgɛnna sa ka taa Bamakɔ baara kɛ yanni dangira Gawusu ta ye n'Ala ma nin kamalen in sɔn anw ka se ka kɛ filɛfɛn ye dugu in fɛnɛ kɔnɔ walasa tulu fɛnɛ ma kan ka bɔ an ka daga kɔnɔ dɔɔnin dɔ kɛra dɛ nka fantanya tɛ mɔgɔ jamu ye fantanya tɛ mɔgɔ danbe ye Ala ka Gawusu sɔn ci min fɔ ɲɛna n ka t'o kɛ Namori ini sɔgɔma tuguni voilà n y'a fɔ Maram ɲɛna wala n'an ka taa chaise labɛn kuma bɛ n bolo ka fɔ aw ɲɛna Maram non fɛn dɔ bɛ kɛra sɔrɔ ma sa ne sigila ne fana ka sigilan den 5 labɛn Bintu ma e yɛrɛ Namori o ni y'a mɔgɔ 5 e bɛ 4 labɛn cogo di Bintu bɛ yan nin Bintu solila ka bɔ Samara Bintu solila ka bɔ k'a bɛ taa ci dɔ la ne dun tun bɛ aw sɔrɔ si ma wuli aw sɔrɔ si ma wuli mais ka di Gawusu bon ne y'a fɔ Maram ka sigiyɔrɔ 5 labɛn n tun bɛ fɛ a kuma ka to bɛɛ ɲɛ an buramuso baasi tɛ yen awɔ n bɛna sɔgɔma hakɛ to dɛ Gawusu ko k'a mɔgɔ b'an bɛɛ la k'a mɔgɔ b'an bɛɛ la komi Bintu yɛrɛ bɔra donc k'a mɔgɔ b'an bɛɛ la an t'a dɔn mun bɛ yen k'a mɔgɔ b'an bɛɛ la baasi tɛ komi a kun ka di n ye n kun bɛ ka fɔ cogo min na sisan a kun ka di n ye ni an ni Bintu an bɛɛ de ka jɛ ka kuma in kɛ ɲɔgɔn fɛ Bintu bɔra sɔrɔ hali Tima yɛrɛ ka di n ye Tima yɛrɛ da ka don a la nka komi ale bɛ yɔrɔ min na hakililabana b'ale la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ baasi tɛ ma an bɛ se ka kuma kɛ e ɲɛna ni Bintu nana a bɛ se ka kɛ e b'a las'a ma vraiment sɔgɔmada in na n y'a ye yanni ka bɔ i kun nisɔn ka di kosɛbɛ an ye ɲɔgɔn fo n taara i kun taara Seba la dugu kɔnɔ dugu kɔnɔ Seliɲɛmarala bɛ yen nɔ donc ne tun bɛ ka jɔrɔ n'a y'a sɔrɔ n ma yɛrɛ bɛna sɔn k'ale fo Ala y'i to a ka masaya kɔnɔ sɔgɔmada in na nisɔndiyaliba ye ɲɔgɔn fo ne ma kuma f'i ye Gawusu n y'a f'i ye ninnu bɛɛ bɛ ban ɲɔgɔn sa dɔɔnin don mais musokɔrɔba ko dɔ kan a dɔw la i bɛ ko dɔw bila waati ko de sɛgɛn waati ko de Namori yɛrɛ b'a fɔ ne ɲɛna tuma bɛɛ ko ne yɛrɛ ka ko daminɛ n'a y'a da ka di ko ne bɛ ɲinɛ n ta kɔ e bɛ ɲinɛ ta kɔ ko caman kɛra ne la donc diyara n ye kosɛbɛ o ye ne hakili sigi kan parce que n fana b'a dɔn ko don dɔ ko bɛ se ka bali siga t'a la ko ye dɔɔnin tigɛ b'a la bon ma ne fɛ i ka Namori foli dɛ ka d'a kan surɔ Namori ye 60,000 francs CFA 60,000 300,000 en espèces a y'o de jate ko di Mariam ma ko Mariam ko di ne Gawusu ma ko n ka so an ka so ko n ka jɔ n ka so bila ye awɔ. 60,000 de dila Mariam ma ko Mariam ko ne ma se k'o k'a fɔ wa burankɛ kɔni ale ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye koyi ma dabɔ a bɛ ten yɛrɛ ne ma dabɔ kama Mariam ne ma dabɔ kama ou bien ne muso ye kelen ni kelen Gawusu ne fana ko fɛn kana fɔ mɔgɔ si
e ne a bere ke sina tsaka kala ne namori mo to baga ni mo to ba e kafriere no kana no to ala ko mo ni masiki mo no ga ni mo ne be ma ke do ala de kama parce que ne taro shini an be ke fen fen ma be ke mo no to do afo ida wala ni mo do muranye c'est ça de il faut dire mo to ba e kafriere bo ala ko ni mo ni masiki mo no ga ni mo do wa bi ora ke bisa na tanai ba mago yoro voilà maintenant comment be yoro de no no ma diga ta ko ma ka shuru jo adilla ba ere comment be yoro do fe ay ko mo warta bu na tarana ko na bara do ka onya ko ni jarane ko sube dan namori amerom na sisa chendo dirige wakati sera nga chefo ko wala mucha fa ko kuma kera no duin ko na no ni war diri mataba ibe do de kai wa chin fa ko kuma ma duin ko na no galon ni ma be ke ya ai what is that ibe do de kai ne ma chende fo me na chendo de fo o e dume chendo bi ne fe ne setene ala mane ke wartigi foro ne se la fo mais darsi ala ko ngolo do wakati de ati sa gauss no ke ko te me boro chamanga ninka o yakila sa chendo fe ina bota bebe bota ne ta da mo ne ko se no fe e bi ni ka ko wallahi e ne gela gauss ko chamanga ne ka donc fente mbulu bi oui tiens mais dise ka balo galo ngane ne tise ka ngas balo ko do galoma o oni balo ko kuma kana o foyansa na kuma fara ka badra abana to kai do ay donc galo tien o se ka ngara ma ke galo gamma ma namoli ye wa bioro di mara masuro kaka dimba fente mbulu cheno ne ntena kwa lo galo ka mari amasa se yoro na de madam wala maram no wartem ne warde ma ka tara gauss e ba am fone folo kuma ka parce que ne tourner do folo quoi ne tourner do me ka chele fo namori ne warda ma ko kabe tanan ko mais non mo mun tien fo ko kuma kira war dirima iko kibita barake no ba mako ini sigi tugoni kan ni kulo mena ki kalabanche ne ma fiena ko ni ne ba kana chende fo ade de awla sigi ay na me ande kuma dimo ko wari masa se yoro la mariam tew ay kuma teke abram so jo ni kuma kon teke ya no ni angani ko la je ko ay ni jo sa ni ko la ko ni chene kalabanche non gauss kuma me fa ni famu ma di ma tera ni ko wa ne be fe ka ni famu Ma sigi le fe ka dugu na ne tourner do ka mo namori ma sigi le fe nga bunya de ba oro mba de do no de fone ma de ka ne klikle mamma bu bura ne fana ma dogara ma ko ke la klikle ne fana ne fa de do donc me ka tien de fo tien ala ko tien te ba de fe ya famo tien ka fogi somo ko ni tien ba ku ga ni tien ni ko ba fo ok ça c'est obligatoire ne tra opte en galon kama ne bon ma sigi le fe ne ay mariam ay wa bioro ni maram na comme ay wa bioro ni maram na suro. Le fils illégitime déjà disponible sur notre chaîne YouTube Typhoon officiel. dugutigi bina burama kan na folo mi kuma ni ade uma to godi dugutigi ina janga bo dukono ameta yoro jumena dugutigi bi deli kana ninke kile saba woni ba bulo wala sa ko se ka burama ka dugu en tato de la fanga dimi bon yera ni tese ka tota wallahi fifi dimi tese ka bola to wore la foka ta wuli ka ta auta di sara awamma fifi wori be dimi boano fifi nte ya fa binte ya fa sini nori itada ma bon ne beta bon sini ka jameta sisa tifuni ka ne ka fifi woro ka to ne beta ne yɛrɛ b'i sɔrɔ yen voilà ai funi ka ne ka b'i woro sɔrɔ yen nga do ti ye bi nga do ti ye sini danga bi no fe ka ta Pati ma fina. Muna bamsa. Opa. Mu. Opa tratila. Mu. Wallahi. Dila tuguri. Ni komple kuma e droit binatila. Ni ko su bege. Dila to ngata. Jara kono niki ma sisa amita bursi kono so anyola ine tale bursu kono ha fonsu ha no tenete ta bursu kono la hawla wala quwwata illa billah ya la hey madame oui segin diga diga segin diga na Commissaire, on en a fait, Moubé. Je pense que une télé a ranié. Acheni solo, kabi jaito.
ala ni dalam rasa Toko man mana? Comment ça va? Ça ne va pas. Mais quand suis-je? Quand suis-je, Tifou? Tifou, comment ça? Ere dugu tigi ka kankɔrɔ sigi Aho ne do. Burama kɔni e y'an kun lahara hinɛ la an kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ. Justice. Le jeune homme Ben a été sauvagement assassiné. L'accusé Tifoun et mademoiselle Nina se sont tenus coupables. Nous sommes dans un pays de droit et ce n'est pas normal que ce genre de choses, d'atrocités puissent se reproduire encore. La loi doit sévir. Tifoun. Oui, monsieur le juge. Monsieur le juge. Témoignage. Comprenez non. Sinon, wallahi, amnon foyitala. Drame. Non. Depuis là, il y a Ben. Nous avons Ben et John. Rigueur. Arrestation. Trahison. Renaissance. Le fils illégitime. Inédit. La Renaissance. À voir bientôt.